أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلني تنين ولا نو أمودي زغري فيسي فلبغا بلا جلما تشاني مسو دمسن مغربا مالكونو أني مالكوكا كفاوي أو بسم الله أكيم شو مالكا tiens que émission a été sur Rosini Ziri plus numéro 1 de l'actualité musulmane émission ga balma gënaaw bi nga fay ci la gawlu ndjay ni bi lu jaake ñoo fe bamana matri bamana walju mamtu jara na ala salama ni ansigle karamo assalamu alaykum wa alaykum assalam kanti wa ribashiti alhamdulillah ni ansigle nga tiens que kan sigatola yana nga do nga babu kono bi fuli di jebe ma am sura do babu kono nga fuli be jebe nga fuli be aw mo ba matrafa nga fuli ba bela jele ci wa kan ko so ngala sona ma bamana bela jele ga fuli lamne ko te go boya mi mande boya ma segi bi mande ambi refu dante fuli mina ka damne domina anye mission damne fo na bla bi alhamdulillah am ala fo ka tanu ga barka da antika fo meni mangutu nyuma wote ngala sona ma bi emission anta bla dagri dala nubuli katani bamana parce que bamana de yero fo esglente fo ka trabu ani jiri fenn bi bamana wa fu mako nyama daga nyere muya ana bi munya won ma bamana bi nyama daga don fene wa ida selef le femma nyama daga be nere bulu Allahu akbar nyama daga te dore nyama ko be moko tama na famille kono iba so dugo nana si lafiya lente si ta fa alhamdulillah ka sabu ke masaw ko met bunda la nyama ko do feno ko me labatu o metani sira do yi ina fo do ko ko so do bo wala so do bi tunu so bo o ko jolin ko fe ko islamé nana o nyama ko de bi o ko kololo de bi jigi du kono ya fam donc amna ni banashiro maluye abina ni nafuluko gelawe baso dugono bela jele furuko gelaw ma shita foko alhamdulillah Allahu akbar ya fam bo nyama daga debe olu furake ko nyama ko gen ko buiko nyama daga sikile mbode ka ya fam nyama daga ni mo ya soro bana shido malikano bana mi tuware ma do fiu abo bulika bui Allahu akbar bamana nyama daga takun tiba amna fatiba fola bo ame dum na ko mbire ama wati de kono ba so do be nyini ninge ubi soroke soro tienbu soro abi soro nyama daga nyama ko fe Allahu akbar ya fam do be furgo gelaruma abi soro nyama ko fe Allahu akbar ali chayna mo kumbu no fe akubila no ko ka dati bo ba beta ka da ka befo ko baka be jina koy jina ko do ke metasra de do Allahu akbar anti jina tigi an sigilente jina ko kan ya fam me beba do tigi ni e tara fendo son fendo de bituki ko bono fe na tika ka sira soro e pumi minga e na tuko soro abuli ka joko nyinenge tieno ya fam o nyama ko o de nyama daga resigi ko de kelele kuy Allahu akbar Allah ya fam abe banashi do mali suwa be se mo abulu kele nyama abe nani gardike ko gelaw yi ya fam iba soro dogo bela jele iba soro du kono du dem bela jele be ma nga foko ayi kam mandiw do kan nga foko akadi akara chugo mais iba soro do be iba soro alhamdulillah yera de tifoy bebe la bushi kono bebe la noko kono dona jigi bala kasori bate dona jigi fala kasori fate kumi be no makala ka boy foi tenya sora bulu Allahu akbar donc nyama daga anafa chama de biya ala minti ban fola d'accord nyama daga be bo mana yera bulu kama se ko la mais ko mbi don chugodi abi don chugodi c'est-à-dire mo ba don chugodi ko ni ko ni bi ko nyama ko do ko se ka don chugodi bamana ngi sisa olu mun fle mbora ka tabulu do difi nyene ma ya koko kana ti kunfe kunfe ko abi mo ko sengada neche e nafulu mu bora ko difi ala to ko be mulu ma bara nashi de be mulu ne adima abi mo ko glan tien ba de be mulu ne adima abi mo ko glan o dalu kenama chama me ma do bulu mais ni ma nana sisa kana warde dema ke ka dalu barali e dalu imbara ma nyeni ako wacha est-ce que dalu mina mo ko glan
bon tigila mɔgɔ b'a fɔ ko karisa ye baara kɛ ɲɛ kama ɲa i bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ i y'a faamuya ne y'o de fɔ n'i bɛ jɔ diɲɛ ko o ko la a ɲɛɲini fɔlɔ n'i y'a ɲɛɲini a kan ka taa sira min fɛ i b'o dɔn a karisa an ta in na ye n'a y'a sɔrɔ ɲamako don dɛ ni ɲamako don ɲamadaga de bɛ d'i ma o de b'o ko wuli ka bɔ e kan mɛ ni e m'a ɲɛɲini f'e ko ka ɲamadaga ji d'e ma ten n'a y'a ji d'i ma ten a na kɛ ten i bolo dɛ a na ko ye siga t'a la ko in b'o cogo la fo ba donc ni problème bɛ mɔgɔ min na ni ye bamanan wele e b'a lajɛ de fɔlɔ turabu dilan ni ɲamako in de bɛ nin ka nin ko bali n'an y'o si dɔn an b'o kɛ mɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu i n'a fɔ bana sidɔnbali b'i la i m'a cogoya dɔn olu bɛ se k'a ta u ka bana sidɔnbali furakɛli kama a b'olu furakɛ Allahu akbar i y'a faamu bon n'i ko garijɛgɛ de tiɲɛnen n'i bolo fana ko ka ɲamadaga d'i ma n'i kora la ɲamako don sa o ɲamako tɛ sa ɲamadaga n'a se ko fana damayira kɔni nka n'i y'a ɲɛɲini o ka timi nin bɛɛ ye o de ka kusa k'a dɔn o ɲamako don walima ɲamako tɛ n'i y'o si dɔn o ka kusa ni nin bɛɛ lajɛlen ye n'i ko n'i bɛ don a la ɲɛɲini o ye tiɲɛ ye siga t'a la faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ nin na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ bamanankɛ bɔra k'a fɔ cogo min na ɲamadaga a bɛ bamanan yɛrɛ bolo laadaw de b'a la wa bamanankɛ siga t'o la ji bɛ n'a boli sira don o ye tiɲɛ ɲamadaga n'a laadaw don i y'a faamu an bɛ tɛmɛ olu siraw de fɛ ɲamadaga bi sɔrɔ ka d'e ma a ji de bi sɔrɔ ka d'e ma bana sidɔnbali de b'e la o an yɛrɛ ka du kɔnɔ lanɔgɔ de b'an kan ye olu n'a nasiraw ɲamadaga in n'a filɛli kɛra dɔrɔn i tɛmɛna sira kunun fɛ a bɛ d'i ma n'i y'a kɛ wa ko banna dɛ Allahu akbar i y'a faamu o ye ɲamako bannen aw ka so pewu Allahu akbar an kɔni m'a mɛn an bɛ to k'a mɛn ko bamanan ɲamadaga anw yɛrɛ t'u fɛ tuma dɔ la a tigiw yɛrɛ dɔgɔyara walima a tigi yɛrɛ tɛ yen bilen jaja an ni bamanankɛ kuma ɲɔgɔn ye Mamutu Jara ɲamadaga ju b'a fɛ mɔgɔ caman bɛ ɲamadaga in tɔgɔ de mɛn caman ma deli ka ala ye o ɲɛna ɲamadaga bɛ Mamutu Jara fɛ ni mɔgɔ min mago b'a la e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la walima i bɛ fɛ k'i ka ko ɲɛɲini de fɔlɔ k'a dɔn ɲamako de bɛ na walima fɛn wɛrɛ de bɛ na i bɛ bamanankɛ wele a ka nɛgɛjuru sira la n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ min mana b'o la o ye lakalibɔ numéro bɛ ka tɛmɛ aw ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00 223 73 14 40 61 n'i y'o kɔngɔ i ni bamanankɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min mana falo la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma bamanankɛ an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi ɲamako kow dɔnnen kɔ ka ban ka garisigɛ yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ garisigɛ saniya adamaden ka nafolo sɔrɔ bagi dɔ b'i bolo i b'a dilan mɔgɔw ye n bɛ fɛ an ka kuma bagi in kan pour que c'est à dire diɲɛ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ bagi in na ne b'a nafa dɔn mais mɔgɔ caman bɛ yen olu ma deli k'a mɛn u ma deli k'a ye n bɛ fɛ an ka baro dɔ kɛ bagi in kan pour que bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la alhamdulilayi bagi in bɛ yen bagi in a bɛ mɔgɔ tanga juguya ma a bɛ garijɛgɛ saniya a ka ca la i mana kɛ diɲɛ ko o ko nɔfɛ k'e bɛ fɛ ka ko ɲɛmaaya ye ko masaya sɔrɔ bagi in b'o s'i ma i y'a faamu bagi min mako caman dilan min t'o si ye bagi k'a fɔ ko n'i y'a ta sisan dɔrɔn ko nafolo de surula an kan bururu o tuma o tigi o kuma wɛrɛ dɛ kuma ni tiɲɛ ye min bɛ min ɲa a fɔ a fɔcogo la n'i ye bagi in kɔni ta i t'i lawaleya ka bagi in k'i bolo k'i bɛ k'a matarafa i tɛ lawaleya dɛ i bɛna sɔrɔ de kɛ f'i don dɔ sɔrɔ in bɛna k'i bolo wu ye mais daminɛ na ko ko daminɛ ko f'a ka surun ka nin yɔrɔnin kelen o tuma na ne n tɛ ala ye dɛ o tiɲɛ i y'a faamu voilà bagi in kɔni a nafa tɛ ban janfa ko a bɛ o tiɲɛ ka bɔ i kɔ ni maa ko k'u b'i janfa janfa in i bɛna bɔ a kalama bagi in de la i bɛ se ka na sogo da i la k'a jira i la nin ko in bɛ yen i ye kuma faamu bagi min na n'o nasira caman ye donc i yɛrɛ ni yɛrɛ maa la sɔmin ne ye suba ye o n kan ka taa nin fɛ n man ka taa nin fɛ n'a sira yira n'i la i ti kan k'i ta sira kɔnɔ voilà bon o bagi in bɛ yen bagi in na baaralen
k'a ban pewu k'a las'i ma ayi o tɛ problème foyi ye. Allahu akbar. I y'a faamu. Ok. Voilà baki bɛ baara k'a di mɔgɔw ma. I y'a faamu. awɔ. Ni y'a faamu sisan bamanan ni mɔgɔ min ye weleli kɛ de o tigi ta bɛ labɛn wa walima a labɛnni bannen ni bamanan bolo ni min ye weleli kɛ o ta bɛ taa d'a ma. Sisan bi bi in na ko n'i ye dɔ labɛn ka bila. a kɛra cogo cogo dɔ labɛnnen bɛ yen mais a kɛra cogo cogo n'i ko k'i b'a bɛɛ labɛn k'a bila ko maa min mana weleli kɛ dɔrɔn ko k'a ta k'a d'o ma o fana tɛ ɲa dɛ maa bɛɛ tɛ tilema ladiri koyi dɔw b'a fɔ n mago b'a la mais est ce que u bɛ tila k'a ko munumunu k'a da bon i mago ɲafan n'i y'o kɛ o y'i yɛrɛ kun de ye an kɔni seko ye min ye a n'an damayira ye min ye n'i ka baki ko k'a don b'i sɛbɛ de la baki b'a sɔrɔ siga yɛrɛ t'o la ni mɔgɔ mɔgɔ ni bamanankɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ko mɔgɔ bɛ bagi in de la i bɛ bagi in sɔrɔ n'Ala sɔnna ma inshallah Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba i n'a fɔ a yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a mɛn cogo min na bamanankɛ da Mamutu Jara émission yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ tiɲɛ kɛnɛ foyi tɛ fɔ yan ni tiɲɛ tɛ a bɔra k'a nɛn dɔ la sisan k'a walawala n'i ye kuma ninnu fɔ ka mɛn hakilitigi i yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn min bɛ ka fɔ tiɲɛ don parce que Ala ye hakili di adamaden ma ka ni baganw bɔ ɲɔgɔn na ni tiɲɛ kuma fɔra walima ni nkalon kuma fɔra kuma mana fɔ dɔrɔn hakili b'a ta la ni ye tiɲɛ walima ni ye nkalon n'Ala sɔnna ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ bagi in na i bɛ bamanankɛ wele numéro filɛ n'a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00223 73 14 40 61 n'i y'o kɔngɔ i ni bamanankɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ bamananw ko ni taama ma ban bolo fifa ti ban bamanankɛ n'a sɔrɔ kuma kuncɛ kuma b'i bolo i bɛ se k'o da nin kan walima i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi ta in cɛ parce que réseau la ko ye wagati la ko ye a kɔni mana kɛ e mana kɛ diɲɛ yɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn mana k'i la kana hésiter bamanankɛ wula a sigilen don tiɲɛ de kan n'a bɛ se ka min k'i ye a b'a fɔ n bɛ se ka nin kɛ a tɛ don foyi la n'a m'a sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ aw ye cogo min na n'Ala sɔnna ma ni kuma kuncɛ kuma min bɛ yen kuma kuncɛ kuma tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu sɔgɔliman na k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn i y'a faamu Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye yarabi dugu in a bɛ janfa ni namara min kɔnɔ dugu in tɛ to a kɔnɔ Ala ka kulu suma yarabi Ala ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati yarabi ka garijɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ci b'a kanu kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam Ala ko dɔw minɛ an b'a fɔ a k'an bɛɛ alamisa wɛrɛ n'Ala sɔnna